Baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni limanaw an b'o tagadiyaw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ɲankuma limanaw min y'a ka kunnafoni gafew ye o lakali waati sera an fɛ yan nɔ ladala jɛmukan min bɛ sigi don o don Joliba TV News ani arajo Joliba sanfɛ walasa aw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ limanaw a bɛ lase aw balimakɛ Amadu Jalo fɛ don o don min ye nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma kunnafoni sɛbɛn minnu mana sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ limana anw ta ye ka se ka a lakali aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na ni an sigilenw de kɛnɛ ka bi ye alamisa ye juillet kalo ale ye tile 20 sɔrɔ san 2023 limanaw gafe minnu bɛ yan nɔ a bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ale bɛ yan nɔ min ye Info Matin ale bɛ yan l'essor b'an bolo kɔrɔ min ye le soir de Bamako ye ale bɛ yan fo ka taa se reflet d'Afrique ma ni kunnafoni sɛbɛn damadɔ ninnu an bɛna ninnu de lakale aw ka faamuya kama limana an b'a fɔ ɲɛna aw danse minnu fana bɛ ka lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo kunnafoni sɛbɛn min n'an b'a daminɛ o la o ye Nouvelle Horizon limanaw a kumana a y'a yira k'a fɔ ko min bɛ nin wagati in na ayiwa fɔɲɔgɔnkɔ ani faamuyabaliya min bɛ Bamanci kɔrɔw ni jamana ɲɛmɔgɔw furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko an bɛ ka an kunda min kan o de ye faamuya ye a bɛ n'a fɔ ɲɔgɔn faamuya o bɛ ka na dɔɔni dɔɔni ɲininkali de kɛlen bɛ o ko la o la Nouvelle Horizon y'a yira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ kun jumɛn na nin bɛ fɔ Nouvelle Horizon k'a fɔ la ko a bɛ se Bamanci minnu ni olu minɛna Bamanci kɔrɔw ka mɔgɔw don maa 10 ɲɔgɔn na olu de kun minɛnen bɛ minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ la min olu kun bɛ kaso yɛrɛ la Bamako yan nɔ a jirala k'a fɔ ko olu bilala jamanaw ka bilalen a kɛra min bɛ colonel Modibo Kone n'o ye cakɛda min bɛ jamana lakanani ko bɛɛ lajɛlen kunna ale ka taama min kɛra Kidal o ɲɛmɔgɔ ka taama min kɛra Kidal o dongo Agence nationale de la sécurité d'État ANSE colonel Modibo Kone ka taama min kɛra Kidal o de kɔfɛ ko ni Bamanci kɔrɔ ninnu ka mɔgɔw n'o ye sema mɔgɔw ye limanaw ko u bilala o la sa limanaw ni bɛ mun ko fɔ Nouvelle Horizon ka fɔ la a bɛ se maa 10 ɲɔgɔnna ma minnu bɛ yen ni o tun bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo mara la min bɛ nin bilali in ko fɔ yɔrɔ sema n'o ye coordination des mouvements de l'Azawad olu yɛrɛ ka laɲiniba de kun ye nin ye waati tɛmɛnen ninnu na o la sa min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye a jala k'a fɔ chef d'état-major général des armées yɔrɔ ale yɛrɛ kun ye ɲɛfɔli kɛ waati tɛmɛnen ninnu na k'a fɔ ko min ye Bamanci kɔrɔw ye k'u ka lajɛ u ka fara Mali finitigiw kan n'o ye faama ye sabu MINUSMA mana i kɔdon ka ban yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye yɔrɔ lankolonw ye u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka o yɔrɔw lakana cogo min na nka yanni o fana cɛ référendum waati la min ye Bamanci kɔrɔw ye sema maaw olu kun y'a yira k'a fɔ ko olu sen tɛna ye kalata la wa min ye hali MINUSMA ka tagali o to olu fɛla ye min ye sécurité d'État ɲɛmɔgɔ colonel Modibo Kone ale kɔni ye taama min kɛ o dongo yɛrɛ Kidalikaw fɛ yen a jala k'a fɔ taama in a segilen kɔ jaabi kɔni bɔra a la jaabi min filɛ nin ye yɔrɔ Modibo Kone yɛrɛ ka taali la a ma mɛn a ye heure damadɔ dɔrɔn de kɛ Kidal dugu kɔnɔna la u ye baro ɲɔgɔnya min kɛ Nouvelle Horizon ka fɔ la sema maaw olu kun ye hakilila damadɔ de ta k'a fɔ n'i y'a ye olu kɔni Modibo Kone bisimila hakilila damadɔ b'olu fɛ wa laɲini 2 de don laɲini fɔlɔ limanaw o ye k'a fɔ ko ministre min n'o bɛ bɛn ni kelenya ni bɛnkan sɛbɛn lawaleyali kunna colonel major Ismaila Wage limanaw ko n'olu tɛ fɛ ka segin kɛnɛ kelen kan u tɛ fɛ ka olu kuma yɛrɛ ka tɛmɛ u ni colonel Ismaila Wage ni ɲɔgɔn cɛ sabu ko maa min don bɛnkan sɛbɛn ko la a kun tɛ k'i jɛya olu ye u ka laɲini 2nan ye mun ye limanaw o de ye u ka maa minnu filɛ nin ye n'o olu bilala sisan ni a jala k'a fɔ u tun bɛ jɛkulu la i n'a fɔ jɛkulu min n'u kama ko Baftar MNLA plateforme MSA ani Gacha a jala k'a fɔ jɛkulu ninnu bɛ maa minnu bilala u bɛ nin jɛkulu ninnu de kɔnɔna la limanaw ni ye jateminɛ kɛ a bɛ n'a fɔ Modibo Kone kɔni ka taali min kɛra Kidal marabolo kɔnɔna la o dongo jaabi ɲuman sɔrɔla la wa a bɛ n'a fɔ min maaw kun sirannen bɛ min ye n'o de ye k'a fɔ Bamanci kɔrɔw kana wuli tuguni ka muruti farida jamana kama sema n'a ɲɔgɔnnaw ko o de segi kɛlen filɛ nin kɔ o de siratigɛ la sabu u ka laɲini ba min yɛrɛ n'o kun bɛ sen na n'o de ye k'a fɔ u ka maa minnu minɛna Rusiw ka kɛlɛcɛ minnu n'o ye instructeur rusiw ye ani Mali finitigiw force de défense malienne ko olu ka laɲini kun ye k'olu de ka bila
limanaw ko u ni jamana ɲɛmɔgɔw kɔni bɛnna ko la maa 10 ɲɔgɔnna k'u bilala ka bɔ kaso la u dira u ka mɔgɔw ma. Ayiwa ni olu bilala Nouvelle Horizon ka fɔ la limanaw min ye Amadu Kufa n'a ka cɛdenw ye halisa olu kɔni bɛ tiɲɛni na jamana kɔnɔna la. A jala k'a fɔ bamanciya wale u y'o ta ka ɲɛsin dugu min n'u k'a ma ko Hombori Sare a filɛ nin ye Baɲaŋara mara la. Ko ninnu kɔni ye maaw ye minnu dɔnna kosɛbɛ a jala k'a fɔ maaw don minnu ye Amadu Kufa n'o ye Katiba de Masina ayiwa o maaw de don. Nouvelle Horizon ka fɔ la ni kɛlɛcɛ minnu filɛ ni Amadu Kufa ka mɔgɔw don a jala k'a fɔ araba tɛmɛnen na kunungo yɛrɛ kɛ kunungo juillet kalo tile 19 san 2023 ayiwa dugu min filɛ n'u k'a ma ko Bombori Sare a bɛ Baɲaŋara mara la. Limanaw kunnafoni bɔra ka bin k'a fɔ u ye mɔgɔ 3 de bɔnɛ a nin na yen nɔ ka sɔrɔ ka u ka baganw ka taa ni o ye. Kunnafoni min dilen filɛ maa minnu ye kunnafoni di a jala k'a fɔ commune min n'u k'a ma ko Lowel Gewu a bɛɛ lajɛlen bɛ Baɲaŋara cercle de kɔnɔna la Bombori Sare ko groupes armés terroristes minnu filɛ nin ye minnu senna ka ca kosɛbɛ Baɲaŋara mara la. Kunnafoni min dira a jala k'a fɔ olu de nɔ don ko Amadu Kufa n'o ye Katiba de Masina jɛkulu olu de ka mɔgɔw don. Ko yan'u ka bamanciya wale in lamaga kunungo araba ko yan'o cɛ tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 18 wuladani fɛ o tun bɛ caman nana motow sanfɛ ka dugu in lamunu walasa ka sɔrɔ ka u bɛ baara min kɛ kɔrɔlen n'o de ye ka maramafɛnw ci n'o ye marifaw ye ka mɔgɔw jaw wuli ka sɔrɔ ka bagan minnu bɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na limanaw ka baganw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa ni a ye o kɛra kunungo yɛrɛ. L'heure damadɔ kɔfɛ limanaw ko min ye Dana ambassade ka kɛlɛcɛ ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Yusufu Toloba ye ale yɛrɛ bɔra ka welewele dakan bila jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a f'u ɲɛna ayiwa u ka lajɛ ten sa min ye lakanabaliya min n'o bɛ jamana camancɛ in kɔnɔna la u ka wuli k'u jɔ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na a ye tɛgɛdenkɔni ɲɛsin yɔrɔ min ma o ye dugu min n'u k'a ma ko Wo fo ka taa se Simikanda ale filɛ nin ye Dukunbo o fanfɛlaw la. A jala k'a fɔ yen kɔni bamanciw ka walejugu ka ca yen kosɛbɛ sabu ko a kɛn bɛ sababu yɛrɛ ye Dukunbokaw Simikandakaw fo ka taa se Dukunmokaw ma ani Wokaw caman de bolilen bɛ k'u ka dugu bila limanaw ka na Baɲaŋara dugu kɔnɔna la ka sababu kɛ bamanciw olu siranya yɛrɛ ye. Walasa min ye Dana ambassade ɲɛmɔgɔ ye Yusufu Toloba a kɔni ye nin kuma lase k'a fɔ ko olu kɔni bɛ bamanciw dɔn u b'u ka u ni maa minnu bɛ jɛjugu la u b'olu dɔn olu bɛ min ɲini sa jamana ɲɛmɔgɔw ka sira di olu ma u ni finitigiw ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa bamanci ninnu ka se ka u yira u la. Kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra ye Lamini n k'a fɔ limanaw fasiridi sɛbɛn min bɛ yen ni o ye min ye Info Matin ye ale kumana limanaw Info Matin y'a jira k'a fɔ CEDEAO ale ye ciden kura wuli min bɛna ne Mali kɔnɔna la yan nɔ Bamako yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la limanaw min bɛ tali kɛ Patrice Talon o ye min ye Benin ale jamanakuntigi de don. Walasa Patrice Talon limanaw a jala k'a fɔ ale kɔni bɛna bila cidenya la min bɛ jamana 3 olu ni CEDEAO cɛ Mali Burkina Faso fo ka taa se Guinée Conakry ma min bɛ tali kɛ Info Matin ka ɲɛfɔli la ko CEDEAO ye a ka jɛrɛ min kɛ o dongo ni a jala k'a fɔ ni mun y'a ta ko 63 ye o kɛra Guinée Bissau jamana kɔnɔna la o de senfɛ limanaw u ye hakililaw munumunu u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya la u da donna Mali ta de la kosɛbɛ a jala k'a fɔ furanjɛla fanga min bɛ ka kɛ Guinée Burkina Faso ani Mali Mali ta y'a la mun ye ko MINUSMA bɛ fɛ ka taa ani min ye Rusiw ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan bamanciya wale kɛlɛli la ko nin bɛɛ lajɛlen kuma de kɛra a jala k'a fɔ ɲɔgɔn ye fɔlɔ min kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la limanaw min bɛ tali kɛ Benin Nigeria Guinée Bissau min bɛ tali kɛ danaya dara maa min kan o ye Patrice Talon ye Patrice Talon min ni a jala k'a fɔ ale kɔni bɛna wuli k'i jɔ farafinna tilebiyanfan dugu minnu bɛ yen ni olu bɛ furanjɛla fanga hukumu kɔnɔna la Guinée Bissau Mali ani Burkina Faso ka se ka kuma u jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa lakanako in u k'a ta ba la sabu nin waati in na limanaw jateminɛ min kɛra CEDEAO fɛ o de k'a fɔ ko lakanabaliya halisa
fɛn de tɛ ka bɔ a la dɔ de bɛ ka fara a ka don o don a fɔ min ma ko troika n'o ye nin jamana damadɔ ye olu ni ɲɔgɔn cɛ o ko ko mali fana limanaw yɔrɔ a jirala k'a fɔ jamanakuntigi kalata bolodalen bɛ ka bila san 2024 natɔ in na février kalo la nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka layiduw bɛ se ka dafa cogo min na CEDEAO ko o kumana nin bɛɛ lajɛlen de kan u ka communiqué laban in kɔnɔna la o de la bɛn kɛra min kan o de k'a fɔ min ye Patrice Talon n'o ye Benin jamana faama ye ko ale kɔni bɛna tile 90 yɛrɛ de dilen b'a ma ka se ka jamana saba in ka hakililaw u bɛ fɛ ka baara ta taabolo minnu fɛ u bɛ fɛ ka u ni CEDEAO bɛ fɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo minnu na lakanabaliya u bɛ se ka ta ba la cogo min na k'a kɛlɛ ko Patrice Talon bɛna tile 90 de kɛ ka se ka jaabiw fara ɲɔgɔn kan ka taa di CEDEAO ɲɛmɔgɔw ma n'i ye jateminɛ kɛ limanaw Mali ta la ko MINUSMA bɛna i kɔ don CEDEAO kɔni bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ CEDEAO kɔ ka se ka o dilan n k'a fɔ MINUSMA talen kɔ ka se ka o dilan walasa bamanciya wale a kana wara ka se nin jamana ninnu ma Dikuba ale ka fasiri don jamanaw ale info matin kelen ka kuma la ayiwa min ye babolo min bɛ yen ni u k'a ma ko jamana minnu bɛ sigilen bɛ nin babolo in da la n'o ye OMVS ye a jarala k'a fɔ min bɛ tali kɛ Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal n'o ye Sénégal babolo in ye yɔrɔ jamana damadɔ de bɛ olu sigilen bɛ babolo in da la ba in bɛ se ka nafa lase nin jamana ninnu ma cogo min na u farala ɲɔgɔn kan ka nin jɛkulu in sigi jɛkulu in yɛrɛ a sigira kabi san 1972 jamana minnu bɛ a kɔnɔna la n'i y'a lajɛ ko u ka ɲɔgɔn ye min kɛra o dongo min bɛ juillet kalo tile 18 tɛmɛnen kofɔ ko a senfɛ Laginɛ jamana ye bataki kɛ u ka jabaranisoba yɛrɛ sanfɛ jamanaw k'a fɔ ko ale b'a ka tɔndenya a b'o sonsoro fɔlɔ hakilila min taara nin ye u ka ɲɔgɔn ye 29 min kɛra visio conférence fɛ jamana ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen y'i to ka jamana kɔnɔna la ka ɲɔgɔn lajɛ jabaranin sanfɛ ka hakililaw bɔ ka bɛn o de senfɛ Laginɛ jamana y'a jira k'a fɔ ko OMVS tɔn min n'o sigilen filɛ n'o ye Sénégal babolo in ye ko ale t'a la bilen fɔlɔ ale kɔni b'a ka baaraw sonsoro k'a sababu kɛ ko ale ka laɲiniw jamanaw laɲini minnu bɛ yen ni o bɛ tali kɛ babili min n'u k'a ma pont ani baraji hydroélectrique o kan ka dilan u ka dugu dɔ bɛ yen u k'a ma ko Kukuntamba a filɛ ni min ye Tugue o préfecture kɔnɔna la Labé ale mara kɔnɔna la ko Laginɛ ko ale ye nin laɲini kɛ a mɛnna u ka nin baraji in ko k'a dilan nka ko OMVS ɲɛmɔgɔw min u kɔfilɛ u ka laɲiniw na a mɛnna Laginɛ y'a jira k'a fɔ kabi OMVS sigira san 1972 fo ka n'a bila bi la laɲini caman tun bɛ olu fɛ nka ko OMVS ma a kun kɔrɔta ka bɛn ni o ye a ma kala don ɲinina ka bɛn n'a ye jɛrɛ min kɛra o dongo a senfɛ yɔrɔ ɲɛmɔgɔya yɛrɛ tun bɛ an ka jamana de bolo jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ale ye baara minnu kɛra waati min na a bɛ ɲɛmɔgɔya la yan'a ka ɲɛmɔgɔya di Mauritanie jamanakuntigi Mohamed Ould Cheikh Al Ghazouani ma a y'a jira k'a fɔ ko min ye Guinée fanfɛla minnu bɛ yen n'o ye bassin de Guinée ye baraji min dilanli ko kuma fɔra a y'i da don o la k'o baaraw bɛ sen na n'o ye Kukuntamba ale baraji ye jamanakuntigi colonel Asimi Goïta y'a jira k'a fɔ fana ko baara dɔw bɛ yen min bɛ nafolo ɲinini kofɔ ka bɔ Chinois jamana kɔnɔna la ani dɛmɛba caman bɛ yen min ye Kukuntamba baraji ye a dilanli ko nin waati in yɛrɛ la n'i y'a sigi 100 o 100 k'a bɛ 85 de la ko baraji min fana bɛ Gurubasi a y'a jira k'a fɔ fana ko nafolo bɛ ka ɲini o fana ka se ka dilan nin bɛɛ bɛ Laginɛ jamana kɔnɔna la ko société de gestion d'exploitation min filɛ Manatali n'u k'a ma ko SOGEM ale fana wulila k'i jɔ ka sɛgɛsɛgɛliw boloda walasa min ye babolo in ye jamana minnu sigilen bɛ a da la n'o ye fleuve Sénégal ye olu bɛ se ka a nafa bɔ cogo min na u ka sigidaw la nka ni kunnafoni ninnu hali n'a sɔrɔla ninnu dira colonel Asimi Goïta fɛ u ka ɲɔgɔn ye 29 in senfɛ a bɛ n'a fɔ nin ma se ka Laginɛ jamana fa kunnafoni ko nasira la o kɔni y'a jira k'a fɔ olu sen tɛ a la fɔlɔ hakilila jiginna limanaw ko jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ale kɔni ye OMVS ɲɛmɔgɔya a y'a di Mauritanie jamana ɲɛmɔgɔ de ma n'o ye Mohamed Ould Cheikh Al Ghazouani ale kɔni limanaw baara bɛ ale bolo dɛ sabu baara min b'a bolo o de ye ka
Lagine jamana min filɛ nin ye k'i sen bɔ a ko la nin ye a ka se ka kuma fɛ a ka se ka segin ka na tɔn in kɔnɔna la n'o ye organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal OMVS walasa min ye baloko ye o bɛ se ka nɔgɔya sabu balo caman de bɛ yen limana ni babolo in ale de bɛ kɛ sababu ye ka o nɔgɔya kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ info matin kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko lesor ale kumana limanaw lesor y'a yira k'a fɔ ko Bamako ɲamanko e ko u ti ka fɛɛrɛ kura sɔrɔ a la sabu minisiri min bɛ yen ni ale bɛ an ka sigida lakanani ani ɲɛta badabada fo ka taa se minisiri min ni o fana bɛ an ka taamako kunna Mamadu Samake ani madame Danbele Madina Sisoko ni minisiri fila in wulila ka taa u ɲɛda ayiwa ɲamanbɔyɔrɔ kura n'o ye dépôt de transit kura ye o bɛ ka dilan Madina Kura ale kɔnɔna la yen nɔ Bamakɔ sigida filanan la a yirala k'a fɔ ni dépôt de transit min filɛ nin ye ko mètre cube 2,800 a bonya bɛ bɛn o de ma min bɛ nafolo min bɛ ka don a la o bɛ se $356,000 o de bɛ ka don a ko da fɛ yɔrɔ min dilatɔ filɛ nin ye jamanaw ko kɛsu minnu bɛ n'u kama kɛsɔn 6 ka taa se min ye lampadaire ma o 10 o bɛɛ lajɛlen bɛna dilan a yɔrɔ kofɔlen in na a bɛɛ kun ye mun ye ɲama bɛna ɲamanbɔyɔrɔ yɔrɔ Bamako yan a jirala k'a fɔ ɲamanbɔyɔrɔ n'o ye dépôt de transit ye o de kun gɛlɛyalen bɛ yan kosɛbɛ Medina Kura ɲamanbɔyɔrɔ kɔrɔ min bɛ yen n'a ɲɛsinnen filɛ nin stade omnisport ma yɔrɔ ale datugura ka ban a jirala k'a fɔ ko ɲamanbɔyɔrɔ kun tɛ ka sɔrɔ bilen fiyewu Bamako dugu kɔnɔna la yan nɔ lesor ka fɔ la o de la ka ɲɛsin o gɛlɛya in ma minisiri fila in olu wulila ka taa u ɲɛda yɔrɔ kura kan yɔrɔ kura min ni o bɛ Medina Kura kelen in kɔnɔna la yen nɔ a yɔrɔ bɛ ka dilan limanaw Mamadu Samake n'ale ye minisiri min bɛ sigida ɲɛtaa kunna a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni ɲamanbɔyɔrɔ kura in limanaw a bɛna kɛ sababu ye ayiwa maaw kɔni bɛna lafiya ɲamanbɔyɔrɔ ko la sabu yɔrɔ kura min dilatɔ filɛ nin ye kangari bɛ ka da ɲamanbɔlaw fana ye ani sigidala mɔgɔw ko a tɛ n'a fɔ maaw bɛ taa ɲama ta ka taa bɔ dugukolo sanfɛ cogo min ka di u ye kɛsuw de bɛna dilan maa minnu bɛ yen i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya wotorotigiw minnu bɛ taa ɲama ta ka taa bɔn u ka ɲama tɛna kɛ k'a filifala k'a filifili fan bɛɛ lajɛlen fɛ ɲama bɛna ta de k'a bila kɛsuw kɔnɔna la kɛsu 6 ɲɔgɔnna o de bɛna sigi kɛsu belebelebaw don u bɛna ɲama bɔ minnu kɔnɔna la o la minnu ta ye k'a ta ka bɔ dépôt de transit la ka taa n'a ye Numubugu olu bɛna ɲama faralen sɔrɔ ɲɔgɔn kan ko baara in a dabɔlen don o de kama ko kangari ka da wotorotigiw minnu fana bɛ yen n'olu bɛ taa ɲama ta ka taa yari cogo min ka d'u ye ko o ka dabila wa yɔrɔ min fana filɛ nin ye limanaw a jirala k'a fɔ maa minnu sigilen bɛ a yɔrɔ in da la o ye Bamakɔ maire Adama Sangare ale ka kuma ye a ko a ɲininen bɛ u tigilamaw fɛ u ka wuli ka bɔ a yɔrɔ kofɔlen in na ko yɔrɔ wɛrɛ ka ɲini ka di u ma n'o ye jagokɛlaw n'a ɲɔgɔnnaw ye u ka taa u sigi yɔrɔ wɛrɛ walasa nafolo bɔba o ye agence nationale d'investissement n'u kama ANICT a ɲɛmɔgɔ yɛrɛ docteur Lasina Kulubali limanaw ale kɔni y'a ɲini ko ni baara banna waati min na dépôt de transit a koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka di Bamako mairiba ma ale ka se ka baara tɔ laban limanaw lesor an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ ale lesor kelen ka kuma la ko banki baarakɛlaw minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn kɔnɔna la u kama SINABEF u y'a lase k'a fɔ ko tile 3 baara bila o bolodalen bɛ ka bila araba natɔ in na ni o ma fɛn ɲɛ limanaw tile 90 n k'a fɔ l'heure 96 u bɛ o fana boloda n'o fana ma fɛn ɲɛ limanaw u na baara bila ka kɛ pelengetenw ye i n'a fɔ SINABEF ɲɛmɔgɔ Amadu Ba ale bɛ ka a ɲɛfɔ cogo min na u y'a ɲɛfɔ kunungo u ka kunnafoni kɛnɛ dɔ senfɛ SINABEF yɛrɛ dagayɔrɔ la walasa limanaw n'i y'a lajɛ min ye SINABEF ye a ko laɲini caman de bɛ olu bolo laɲini minnu bɛ yen n'i y'a lajɛ limanaw ko u baarakɛɲɔgɔnw dɔw bɛ yen olu minɛnen bɛɛ bɛ k'u don kaso la wa ko syndicat minnu bɛ baarakɛlaw ka hakɛw lafasa o syndicat caman de bɛ yen bagabagali bɛ ta ka ɲɛsin u ma baarakɛyɔrɔ dɔw la o dun tɛ fɛn min bɛnnen bɛ limanaw syndicat kɔni ka baara bɛnnen don ka baarakɛla ka hakɛ de lafasa nka n'a fɔra k'a fɔ baarayɔrɔ bɛ baaraw la ko i bɛ syndicat baara kɛ yen fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yirila ye fo hɛrɛ o de la min ye Amadu Ba ye
a ko n'i y'a lajɛ hali jagokɛlaw ani microfinance n'a ɲɔgɔnnaw ko u b'a ɲini u fɛ baarakɛla minnu b'u ka baarakɛyɔrɔ ninnu na yanni décembre kalo natɔ tile 31 n'u ka hakɛw ma lafasa u na taa ni sira wɛrɛ ye jamanaw ka taa min ye dépôt sanke ani berebɛn fo ka taa se vivo énergie BOA n'o ye Bank of Africa fo ka taa se Banque pour le commerce et l'industrie BCI ninnu bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔw ye jamanaw syndicat bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ yɔrɔ minnu na baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen u y'a ɲini k'a fɔ u ka hakɛw tɛ ka di u ma o faralen o kan SINABEF y'a jira k'a fɔ a b'a ɲini min ye société SFD ko u k'u ka baarakɛlaw fana don assurance maladie obligatoire la ani laɲini caman ni laɲini 12 min b'u bolo jamanaw ko ni ninnu kɔni ma sabati ko code du travail ale de bɛ nin yamaruya k'a fɔ baarakɛlaw ka hakɛw ka di u ma araba natɔ in o de bolodalen bɛ ka bila SINABEF a ka baara bila Mali bankiw ani kɛnyɛrɛye cakɛda caman de bɛ yen minnu bɛna baara bila nin sababu la kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ l'histoire kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko soir de Bamako a kumana a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ syndicat minnu ni olu ye chauffeurs ye mobili bolilaw de ko don jamanaw ko chauffeurs u ko ko olu fana ka tiɲɛ b'u bolo ka ɲɛsin waati min na jamana faamaw y'a jira k'a fɔ k'u bɛ ye fɛɛrɛ kuraw ta jamanaw fɛɛrɛ kura minnu bɛ yen ka se ka dɔ bɔ sirabanka kasara la chauffeurs minnu bɛ yen ni olu ni compagnie bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin waati in na u k'a ma ko SINACOM a ko min bɛ tali kɛ tiɲɛ don gouvernement a ye hakilila min ta jamanaw ko ka dɔ bɔ sirabanka kasara la sabu gouvernement yɛrɛ dalakan ye mun ye ko n'i y'a ye sirabanka kasara cayalen don ko chauffeurs caman de bɛ yen jamanaw minnu bɛ yen ni damatɛmɛ boli ka di u ye wa u bɛ mobili kɔrɔw ta jamanaw ka sirajanw minɛ n'u ye walima ka min bɛ mobili boli walima ka ɲɛnaminifɛnw i n'a fɔ alcool n'a ɲɔgɔnnaw walima furakisɛw jamanaw ka olu ta u n'a ɲɔgɔnna caman hali sira yɛrɛ cogoya sira minnu man ɲi o bɛɛ lajɛlen ye siraban kasara ninnu sababu ye nka secrétaire général min filɛ nin ye syndicat de chauffeurs compagnie routier u y'a jira k'a fɔ u bɛ gouvernement fana welewele kan bila gouvernement ma k'a fɔ ayiwa tiɲɛ don gouvernement ye min fɔ tiɲɛ b'u ka kuma la dɛ nka olu fana bɛ min fɔ gouvernement ye o de ye k'a fɔ ko u ka siraw dilan sira ɲuman tɛ Mali kɔnɔna la yan chauffeur bɛ se ka ayiwa dugu ni dugu walima dugu caman de don ɲɔgɔn na jamanaw i b'a sɔrɔ sira ɲuman tɛ a dugu ni ɲɔgɔn cɛ misali la ko k'a daminɛ Keɲeba kana fo Bamako yan nɔ jamanaw ko a sira a man ɲi ko yalima i bɛ se k'a fɔ chauffeur ye cogo di ayiwa n'a bɛ boli la ko fɛn tɛ a ka bolimafɛn sɔrɔ walima ni bolimafɛn binna jamanaw k'o ye chauffeur nɔ ye SINACOM ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ ko olu si fɛla tɛ sirabanka kasara ye maa si tɛ a dabɔ a kama k'a fɔ i bɛ taa mobili bin ni maaw ye walima ka sirabanka kasara k'a laɲini ka taa maaw bɔnɛ u ni na k'u bɛ min fɔ ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw fana ye u k'a dɔn k'a fɔ chauffeurs caman de bɛ yen u bɛ baara yɔrɔ minnu na n'o ye compagnie ninnu ye jamanaw sara ɲɛnama tɛ di u ma wa u tɛ amola jango ko INPS o chauffeurs dun tile o tile de u bɛ balo ɲini k'u yɛrɛ balo ni a ye nka n'a fɔra k'a fɔ o chauffeurs jagoyalen don n'a fɔra ko e ka taa nin dugu in na i k'i teliya ka na nin bɛ d'i ma yɔrɔ ni fɛn tɛ bolo la i jagoyalen don ka don o daw de fɛ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin bɛ sen na ko jamana ɲɛmɔgɔw ka kuma compagniew fana fɛ u k'u sigi u ka chauffeurs fana ka hakɛw lajɛ ayiwa min kan ka k'u ye u ka k'u ye walasa ayiwa dɔ bɛ se ka bɔ sirabanka kasara ninnu na cogo min na min bɛ tali kɛ SINACOM ko nin fana ye olu ka laɲini de ye ka ɲɛsin jamana faamaw ma jamanaw ale soir de Bamako kelen ka kuma la ko waati laban in na min ye terrain ye jamanaw terrain ko a ye sira ta ko nka terrain ka sira tali kɔni kɛra waatinin de ye sabu ko ni terrain kɔrɔba min filɛ nin ye jamanaw ni soir de Bamako ka fɔ la a kunkolo jɔlen bɛ bi a sen tɛ ka bɔ a nɔ na Kati ani Bamako cɛ min ye cakɛda fila min n'o ye Comatex ni Sopafer a n'a ɲɔgɔnna caman ko terrain bilali sen kan ani Comatex wulili yalima ko kumaw de kun don ten wa ten kumaw de don walasa référendum min kɛra kɔsa in na ka maaw su k'a fɔ a ye taa kala ta
ayiwa o kuma min fɔra nin ye soit de Bamako y'a yira k'a fɔ ko ka terrain wuli walima ka Comatex wuli ka jɔ ko a bɛ n'a fɔ mana biritɔ kun don jamanadenw ɲɛna ka maaw su k'u ka taa kala ta walasa jama ka se ka sɔrɔ soit de Bamako y'a yira k'a fɔ munna ka kow teliya ka maaw su k'a fɔ a ye taa kala ta k'a sɔrɔ dun limanaw laban tɛ a kow la ko a gɛlɛya filɛ nin ye ka da kɛnɛ kan nin min ye terrain ko ye a jala k'a fɔ Sopafer min ni ale de bɛ terrain ko kunna bi ko u ye kow teliya ka kow teliya ɲɔgɔn nɔfɛ terrain kunkolo kɔrɔba min yɛrɛ filɛ nin ye limanaw ni nakumani a kurakuralama o n'a kɔrɔlen tɛ se ka kɛ kelen terrain u y'a golobasa cogo min na ka wuli n'a ye Kayi ni Bamako cɛ a kun kan ka terrain ka dilan ka sarati sɔrɔ k'a fɔ ko terrain limanaw k'a bɛ se ka boli Bamako ani Kayi cɛ nka limanaw u y'a kɛ waati min kama ani kun min kama olu yɛrɛ kelen pewu de b'o dɔn sabu ani référendum donna ɲɔgɔn na maaw nisɔndiyara bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ko an bɛ wuli an bɛ taa kala ta sabu jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ ka baara min kɛ nin ye sɛbɛ de b'u kunna nka ko limanaw a ko nin kɛra i b'a fɔ ko loloni pujan ka baara wuli k'a jɔ k'a sɔrɔ ni a ma labɛn ka ɲɛ min ye Comatex ta ye limanaw a jala k'a fɔ Comatex wulila k'a jɔ bi nka ko Comatex yɛrɛ ni limanaw ni ko muso bɛ n bolo nka tɔ tora nafoloko ye yɔrɔ a ma ɲɛnabɔ fɔlɔ ko Comatex ta kelen b'o de ye bi sabu Comatex wulila k'a jɔ n'i y'a mɛn ko a bɛ baara kɛ o y'a sɔrɔ kɔɔri de b'u bolo ko kɔɔri yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ ka di Comatex ma bi a ka se ka baara kɛ ni a ye soit de Bamako ka fɔ la ɲininkali caman de bɛ yen malidenw bɛ ka mun kɛ u yɛrɛ la o de ye k'a fɔ référendum in yalima maaw wulila ka taa kala maaw caman wulila ka taa kala ta a ko sababu la kumaw de kun to ten wa walima ka maaw wuli k'u jɔ ten wa gouvernement ka laɲiniw de don wa sabu ko limanaw tiɲɛ bɛ se ka di maa min ma bi k'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga n'o ye premier ministre ye sabu ko ale ma tiɲɛ dogo dɛ ale kun ye kuma min fɔ kɔsannin na a ka kumaw kɔnɔna la ko min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka baara kɛ ɲɛtaga sababu la u k'u kɔdon fanga la o de ka fisa ko n'o tɛ ko minnu bɛ yen ni olu ye tɛgɛrɛ fɔ u ye o maa kelenw de bɛ tila ka na gabakuru ta k'u bɔn ko kuma in a digira maa caman na dɛ ko nka kuma in ko tiɲɛ de bɛ a la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ soit de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. limanaw an bɛ fasiri lakalile kuncɛ ni min ye o ye min bɛ tali kɛ fasiri 17 le reflet d'Afrique y'a jira k'a fɔ min ye ko miliyari caman o de kɔni tununa fiɲɛ fɛ limanaw min ta yɔrɔ ma se ka dɔn so ani kungo cɛ ayiwa min ye INPS ani a baarakɛ ɲɔgɔn min bɛ yen n'o ye service déplacement ye yɔrɔ INPS i b'a sɔrɔ cakɛda dɔw bɛ yen a bɛ olu yamaruya u ka minnu bɛ yen ni u bɛ fɛ ka don AMO walima INPS la i b'a sɔrɔ o dɔw bɛ yen olu de bɛ taa u ka wari sara service déplacement ninnu ye o la INPS bɛ baara tila u ni o service déplacement ninnu ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ jama ka ca INPS yɛrɛ ma fasirikɛla n'o ye Balaji Ture ye a ko INPS bilama ayiwa a kan ka ɲɛfɔli kɛ nin ko in na dɛ sabu ko a yirala k'a fɔ jateminɛw senfɛ ko ni service déplacement minnu filɛ nin n'u bɛ INPS ani ayiwa min bɛ ayiwa minnu bɛ fɛ ka taa minnu bɛ fɛ ka don AMO ani a ɲɔgɔnna caman na ayiwa k'u caman de bɛ yen u caman bɛ ka fɔ u jigi kɔ bi ka sababu kɛ k'a di ayiwa service déplacement minnu bɛ yen ni contractuels don i b'a sɔrɔ kɛnyɛrɛye cakɛdaw olu yɛrɛ de b'a kɔlɔlɔ caman sɔrɔ sabu i b'a sɔrɔ kɛnyɛrɛye cakɛda ninnu caman de bɛ yen u b'u ka baarakɛlaw u b'a fɔ k'u don INPS la walima AMO la INPS b'a fɔ ayiwa a ye taa nin cakɛda in fɛ a ye taa wari sara olu fɛ yen fɔlɔ o kɔfɛ olu fana bɛ sɔrɔ ka wari sara INPS ye nka a nana ye k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ bɛ yen misali la a taara retraite la ale ye san caman de kɛ baara la limanaw a bɛ wari minnu sara siniɲɛsigi ye k'a fɔ n b'a bila sini n ka taa kunbɛn walima ka AMO tɔnɔ bɔ ko a nana ye k'a fɔ o baarakɛla in a taalen kɔ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la limanaw a ye nafolo caman de sara o service déplacement ninnu ye ko nka a nana ye k'a fɔ bi ayiwa wari foyi tɛ yen min bilala a ka INPS compte kɔnɔna la wa o n'a a ɲɔgɔnna caman bi bi in na i bɛ don AMO la walima i bɛ don INPS la
limana e bita déclaration ke INPS la wati mina o service de placement minnu be ni aywa inolu bolo be nyombolo olu chama de be olu kon bu take wari minani ka bla u yere jufa la walma u ba do fenwere la INPS ale te bo akalama reflet d'Afrique ale yere ni ngali bolo da minye INPS nyama ba kwa ko kuna fundila u ka wuli ko kata kuna funi nyima nyini nga fo Balaji Touré ko olu taye kuna funi gere nyinde ka di jamana de uma gele bi yorom na ka se ko nyefo jamana de unye nga no kera ka fo ko INPS nyamo yere takembe aywa te mo lame aywa min kada ya bo fo sabu jamana de unde kan na folo bi ka do ka sine sigila o bi ka ta sira wore fe aka kan o fana nya ka fo una foni flene le mana e comptable ya ay ni soro reflet d'Afrique konala ni ala sona shini ana nyongo sona ya gafe kura munu mana boko lakale ambalmaw ye awni ci aka fleliko nyumana akambe ni wati were ni kun yaw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni balimaya couture ka dɛmɛ ye balimaya couture ka baara ɲɛsinen do kɛrɛnkɛrɛnniyala an ka ladala finiw kalali ma Mamadu Traoré fe ni bɛ ko Maduba nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 51